Sublimez votre intérieur avec nos collections uniques et élégantes. Chez Ibi Home, nous transformons vos espaces en véritables havres de confort et de convivialité. Découvrez notre collection exceptionnelle de meubles pensés pour chaque moment de votre vie. Des tables à manger conviviales, idéales pour rassembler famille et amis, au salon haut de gamme, alliant élégance et confort, sans oublier nos chambres à coucher de qualité avec matelas offerts pour un repos parfait. Explorez notre sélection de luminaires rares et uniques qui sublimeront vos espaces. Découvrez notre gamme de motos électriques, économiques, performantes et respectueuses de l'environnement, idéales pour vos trajets urbains en toute sérénité. Nos installations solaires vous garantissent l'indépendance énergétique tout en réduisant vos factures. Chez Ibi Home, profitez en ce moment de réductions allant jusqu'à 35% sur nos équipements solaires. Ce n'est pas tout, nous vous proposons également des options de paiement échelonnées pour encore plus de simplicité. Venez visiter notre showroom à l'ACI 2000, immeuble Ibi Group. Ibi Home, l'élégance, la mobilité et l'énergie au service de votre confort. Orange Mali ko k'a b'a ka client mandiw bɛɛ lajɛlen hakilina jigi ko ka kɛɲɛ ni sariya sɛbɛn talenw ye minnu bɛ ka lawaleya ko client kelenkelenna bɛɛ ka kan k'a ka nimero nina di walasa k'aw ka nimero de téléphone lakodɔn aw tɔgɔ la n'a bɛ f'o ma ko identification wa fana ko maa kelen tɔgɔ la nimero tɛ se ka tɛmɛ 3 kan cogo si la ka da kan an janbe aw la walasa basi foyi kana aw sɔrɔ an b'a ɲini an ka abonnew fɛ minnu m'u ka puces identifier fɔlɔ u ka gafe ɲini nimero nina bɛ min kan k'u ka identification kɛ ka sɔrɔ u ma bɔw nɔ la application Maxiti fɛ walima bɔlɔlɔ sira fɛ identification.orangemali.com n'aw mago jɔra bilasirali kan a ye wuli ka se agence Orange Mali la min ka surun aw la ka fara o kan an b'a ɲini an ka clientw fɛ nimero bɛ minnu bolo n'a ka ca ni 3 ye u ka wuli ka se agence la ka taa nimero 3 sugandi u ka nimerow cɛla u bɛ fɛ minnu ka to u bolo hakilina jiginna identification bɛ kɛ ni gafe minnu ye olu de filɛ nin ye carte nina carte biométrique sécurisée passeport ani carte amo lakana y'an bɛɛ lajɛlen de kunko ye an b'aw fɔ aw ka danaya n'aw ka cɛsiri la n'aw mago bɛ kunnafoni wɛrɛ la a y'an ka service client digital kumaɲɔgɔnya Maxiti fɛ walima WhatsApp fɛ 90 11 10 10 Orange aw kɛrɛfɛ. Ka kɛɲɛ n'u ka baarakɛlaw ka hakɛw lafasali ye fɛn min ye Senabɛf ye ale kun ye baarabila min kofɔ a y'o waleya kunungo station ani bankiw fo ka taa se assurance dɔw ma olu kɔni datugura tile 3 baarabila o hukumu kɔnɔna la. CAN Maroc U17 ale tako 15na o finalba o bolondan bɛ sini avril kalo tile 19 Mali ale ni Maroc jamana olu de na kari ɲɔgɔnna a ko kun kan fɛn min ye Mali degeden karamɔgɔ ye Adama de Fila Jalo ale ye kunnafoni di kɛnɛ dɔ sigi Kajatu Bagayɔgɔ ale bɛna o walawala ye. Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan n'aw bɛ ka Advance TV lajɛ ni waati in na a ye ko ɲuman kɛ anw sugandili la ka aw kunnafoniya a ye aw bisimila bi juma ale don kunnafoniyaw kɛnɛ kan. I n'a fɔ an y'a fɔ aw ɲɛna cogoya min na kunnafoni daminɛ la banki baarakɛlaw ka lafasali kolo min bɛ yen nɔ n'o ye Senabɛf ye ale ye tile 3 baara bila dɔ boloda kunungo avril kalo tile 17 san 2025 baarabila in hukumu kɔnɔna la fɛn min ye banki station ale ni assurancew ye olu kɔni y'u ka daw datugu tile 3 hukumu kɔnɔna la an ka kunnafoni ɲininaw olu ye wulikajɔ kɛ a ko kama Ibrahima Ture ale ni Mamadu Jalo an k'olu ka sɔrɔtaw lajɛ. Senabɛf n'ale bankiw warimarayɔrɔw fo ka taa se taji feerelaw olu ka lafasali kulu ma olu ni jamana ɲɛmaw bɛnbakɛ kow la o kɛra sababu ye fɛn min ye Senabɛf ye ale ye baarabila boloda tile 3 bɔɲɔnko la k'a daminɛ avril kalo tile 17 ka n'a bila a tile 19 na o baarabila in kɛra sababu ye ka se ka maa caman bali i magoɲaciw la. Sinon grève pour moi nafa t'a la en ce sens que bɛrɛ bɛ perdu par exemple ni banque datugura minnu kan ka retrait kɛ minnu ka fɛn a bɛ jouer kan minnu kan ka essence feere a bɛ jouer kan donc bɛɛ ka chiffre d'affaires bɛ jigin quoi mais mɔgɔ fana tɛ taa grève la ten dɔrɔn quoi a bɛ taa grève la pour que u bɛ ka fɛn dɔ laɲini quoi.
jateminɛw la an y'a ye nin baarabila in kɔni a la sabatira fɛn min ye sinabefu a tɔndenw fɛ station caaman fɔɔ ka taa se warimara yɔrɔw ma ani asiransiw olu kɔni ye baarabila kɛ i n'a fɔ sinabefu ka laɲiniw kɛra cogo min na. Donc an bɛ laɲini min kɛ ka fɔ ka bɛn kɛ o de ka d'an ye mais komi autorité mɔgɔw kun ye promesse dɔw di ko fɛn dɔw bɛ ɲɛnabɔ a ma ɲɛnabɔ donc o farala kuraw dɔw kan o y'a to an taalen bɛ grève la tan nɔ donc ni solution sɔrɔla hali bi grève in bɛ jɔ bon an b'a fɔ client kɔni ye u k'u muɲu n'Ala sɔnna solution bɛ sɔrɔ ka fɛnw bɛɛ la. maa dɔw bɛ yen nɔ olu wulila ka se u magoɲɛciw la olu taara bali ni baarabila in ale la u y'u dantigɛ. Bon vraiment je me sens pas bien parce que nana sɔrɔ yɔrɔ dɔ tugura mais an bɛ mun f'u ɲɛna u ka grève ban joona o yɛrɛ de ka fisa maliyɛnw yɛrɛ ma quoi kɛ sababu ye ka ne ka ci dɔ tiɲɛ oui parce que ne mago tun bɛ n ka papier de la bi bon ne tun ye n ka papier sɔrɔ bi dɔrɔn ne ka ci tun bɛ ɲɛnabɔ. An mago tɛ problème wɛrɛ kana fara an ka problème kan parce que ne kun mago bɛ carburant na ni ma carburant sɔrɔ n tɛna se ka n ka bi journée baara kɛ parce que déplacement caman b'a la donc a bɛ comme ne fana ni ne fana bɛ baara kɛ ne fana bɛ impôt sara ne fana bɛ taxe minnu sara o fana bɛ don faso caisse la donc n'i ma se ka baara kɛ i tɛna se k'o sara o bɛɛ ye o bɛ dɔ bɔ an ka sɔrɔ la. Bon ne kun t'a kalama ne y'a ye sɔgɔmada in na de fɛn kan ni réseau sanfɛ an kɔni bɛ fɛ solution de kun ka sɔrɔ na parce que an degunnen ni essence tɛ an kunna an bɛ munumunu na depuis des heures an t'a dɔn an bɛna déplacement yɛrɛ kɛ cogoya min na donc n'u bɛ se ka solution min sɔrɔ a la le plus rapidement possible u kun k'o kɛ quoi. Depuis Badalabugu an bɛ ka station ɲini fo yan a yɛrɛ degun parce que ne kan ka taa ci caman na nin ye donc ne nana se ka tagalen o si la nin ye essence tɛ n kunna fɛn provision fɛnɛ tɛ an bolo k'a fɔ k'a bilalen don an bolo kɔrɔ fosi fosi donc n bɛna obligé ka segin ka taga so de n ka o ci bɛɛ bɛna annuler alors que n kan ka taa ni n ka marchandise ye fɛn bɛɛ. An b'a ladɔnniya k'a fɔ an ka jamana ale bɛ gɛlɛya caman kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛn min ye musakako ta fanw ye sinabefu ale ka nin baarabila in bɛna kɛ kɔlɔlɔba ye ka se an ka jamana nafasɔrɔ siraw ma maa bɛ se ka jigiya kɛ k'a fɔ bɛn bɛna kɛ gouvernement ani sinabefu maaw ni ɲɔgɔn cɛ walasa laɲini min b'u la u ka se ka sabati don n'a nataw la. hali bi baarabila ko okumu kɔnɔna la a bɛ wagati bɔ mali kɔnɔ baarakɛla dɔw bɛ yen nɔ olu kɔni bɛ ka baarabila kɛ sabula k'u ka laɲini dɔw k'olu ma sabati u ka lafasali kulu dɔw olu ka fɔ la k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko mali kɔnɔ bɛnkan sɛbɛn dɔ bɛ yen nɔ min sɛbɛntiyara k'a fɔ bolonɔbila kɛra min na baarakɛlaw ka lafasali kulu gouvernement ale ni patrona fɛ yaasa ka se ka kuma ɲɔgɔnya o ta bala ni ka grève banbali ale sen sumaya o de kama an b'an yɛrɛ ɲininka ko ni waati in na baarabila in ale kun ye mun ye ka se ka caman faamuya o ko kan fɛn min ye Maru Jalo ye ale bɛ ɲɛfɔ k'an ye kokura. A bɛ wagati bɔ an ka jamana ale yuguyugulen don kosɛbɛ ni baarabɛra waleyaw ye min bɛ tali kɛ lafasali kulu olu ka laɲini dɔw lasabatibaliya la. Fɛn bɛ tali kɛ bangi baarakɛlaw lakɔlimatiriw fo ka taa se dɔgɔtɔrɔw ma maa caman ye baarabila wale k'olu boloda walasa laɲini min b'u la o bɛ se ka sabati jamana ɲɛmaaw fɛ. Hali n'o y'a sɔrɔ bɛnkan sɛbɛn dɔ k'u bolonɔbilala nin kulu maaw ani jamana ɲɛmaaw fɛ walasa ka se ka ɲɔngirili kɛ laɲiniw na o hukumu kɔnɔ an wulila ka se nin maa ninnu dɔw ma ka se ka dɔn waleya jumɛn nana ni nin ye an ka jamana kɔnɔ. An ye baara bila juma tɛmɛnen min ye an ka contractuel dɔw bɛ yan nɔ olu tɛ ka avancer a ka ca ni san caman ye u ka avancement jɔlen don an ka baara bila in ti dɔrɔn k'a fɔ komi ni baara nɛgɛ t'an na o tɛ jamana hami bɛ an na jamana jɔrɔ bɛ an na o de y'a to an yɛrɛ ye nin wagati in bɛɛ ta walasa ka wagati jan di jamana ma u ka se ka a musakako ninnu ɲɛnabɔ cogo min na nka an sera yɔrɔ de la a ka gɛlɛn bi. Ka baara bila ka se ka laɲini dɔw kɛ o ye sariya ye an ka jamana kɔnɔ lafasali kulu y'a yira k'a fɔ olu bɛ k'u ka hakɛw o de ɲini nin waleya ninnu sen fɛ hali n'a sɔrɔ kɛcogo dɔw fɔlen n'o sariya fɛ a kan ka tɛmɛ sira minnu fɛ. I b'a dɔn ko laɲini kulu n'o ye syndicat ye olu sigikun tɛ dɔwɛrɛ foyi ye u ka baarakɛ yɔrɔ ani baarakɛla olu ka hakɛw ye baarakɛ yɔrɔ ani baarakɛla olu ka hakɛw ye anw tɛ fɛ jamana ka bila gɛlɛya kɔnɔ an tɛ fɛ an ka cakɛyɔrɔ ka bila gɛlɛya kɔnɔ ka d'a kan an ka cakɛyɔrɔ ye anw dɔ de nka hakɛ ɲini kuma la wajibi don parce que a caman na i b'a ye bin bɛ kɛ anw de kan ni bin kɛr'i kan i tɛ se k'i sigi fɛn ka bigani lɛ ka d'a kan cɛ ka kuma don hali n'i ko fɛn tɛ cɛ kɔnɔbatɔ kuma bɛɛ kana to a gosi a kɔnɔ na donc je crois que bi an b'o situation de la. Walasa jamana ale bɛ se ka basigi jamana ɲɛmaaw
ani lafasalikulu fo ka taa se magobatigiw ma olu kun ye bolonɔsɛbɛn dɔ bila n'a bɛ fɔ ma pacte de stabilité sociale o waleya ninnu kɛra sababu ye ka se ka ɲɔngirili kɛ laɲiniw na nka an bɛ don min na ko bi maa b'i yɛrɛ ɲininka n'o y'a sɔrɔ o bɛnkan sɛbɛn a kɔnɔna sariyaw olu latimɛlen don ka d'a kan lafasalikuluw ka baarabila kudayi o b'a yira k'a fɔ gɛlɛya caman donna o ni jamana ɲɛmɔgɔw fɛ min bɛ kɛ sababu ye fɛn min ye jamana sɔrɔ ni ka ale segin kɔ ani fɛnɛ ka kɛ kɔlɔlɔ ye jamanaden caman ma. Kunnafoniya wɛrɛw nasira la i n'a fɔ aw bɛ a kalama cogoya min na a bɛ wagati bɔ fɛn min ye Orange Mali ye ale kun ye laseli dɔ kɛ k'a ka clients ladɔnniya k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen ka bɔ ka t'i ka puce o sɛbɛntiya i tɔgɔ la n'an b'a fɔ o ma ko identification o n'a ta bɛɛ ko maaw bɛ yen nɔ minnu kɔni ma se ka taa u ka puce o sɛbɛn u tɔgɔ la o de kama ko tile fila in na a dɔw balila k'a ye k'a fɔ k'u ka puce k'olu kɔni kun tɛ ka baara kɛ nka ko o kun ye kangarida dɔrɔn de ye u ye ko nin waati in na fɛn min ye Orange maaw ye u bɛ wuli ka jɔ la yaasa bɛɛ lajɛlen ka puce u na se ka kɛ i tɔgɔ la cogoya min na an ka kunnafoni ɲinina Zaide Zuboy ale bɛ ɲɛfɔ kan ye o ko kan. Weleweleda kɛlen fɛn min ye nɛgɛjuru sira koɲɛ ɲɛnabɔbaw fɛ ani jamana ɲɛmɔgɔw walasa bɛɛ ka se ka t'i ka telefɔni puce ale bugunatigɛ ka se k'o pereperelatigɛ maa caman bɛ yen nɔ minnu ma o wulikajɔ ninnu ni k'o matarafa. Avril kalo tile 15 sariya mun k'u tara n'o de ye ka maa minnu ka puce bugunamatigɛ ma dɔn k'u ka pucew tigɛ o baara waleya la. N tɛ se ka n ka mɔgɔ de wele olu fana ɲi sɛ min sɔrɔ ne don nin ka so kɔni na k'olu sera ko kabini ne ko talon bɛ tigɛlen de don. Puce min bɛ ka sɔrɔ o début dɛ mais kɔfɛ ni o bɛ mɔgɔw la a tɛ don bon mɔgɔ bɛ ne wele i bɛ ne sɔrɔ n ka connexion fana tɛ ka sɔrɔ i fana wari bɛ n ka compte fana la. Maa minnu filɛ nin ye n'olu ka puce n'ale tigɛra o b'a yira k'a fɔ kun caman de y'a to olu ma se ka nin wulikajɔw sabati. I yɔrɔ an filɛ nin ko sumaya de ka na an dɔw ye mun man kɛnɛ fɛnɛ bon i tɛ mɔgɔ sɔrɔ fɛnɛ mun bɛ ka fɛn kɛ tant que n'i yɛrɛ ma déplacer fɛnɛ ka n'a kɛ wa ne bɛna kɛ ni mɔgɔ min ka carte fɛnɛ o tigi fɛnɛ kun tɛ yan nɔ ne b'o tigi ma obligé k'o tigi ma kɔnɔ de. Sugu n'a position de don parce que kuma bɛ an tɛ se ka bouger quoi n'aw ma gɛlɛya kun tɛ na dɛ. Ali to ne bɛ maraka dugu la o ko ne na kunu de ne nana ɲɔrɔ ka na jɛ ma n'a pas de solution. Walasa baara bɛ se ka nɔgɔya u ma nɛgɛjuru sira ko ɲɛnabɔ so u ye maa dɔw lawuli walasa olu bɛ se ka gɛrɛ maa minnu bɛ nin hukumu kɔnɔ ka se ka gɛrɛ u la k'u ka nɛgɛjuru siraw ka bugunatigɛw ni k'o baaraw nɔgɔya u ma. Ne tɛ ka se ka identifier ne bɛ k'an jɔ ka makɔnɔni de kɛ jama ka ca yɛrɛ yɛrɛ. A ne ni sisan nin ko k'a bɛ se k'i dɛmɛ ka dilan. Kɛnɛmamɔgɔw wala u bɛ k'a kɛ bon ne kɔni ta kɛra a ɲɛna sisan même pas 10 minutes. A yirala k'a fɔ nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔfɛ maa minnu bɛ yen nɔ n'olu ma taa u ka pucew bugulantigɛ ni k'o sabati hali bi olu kɔni bolo bɛna bɔ u ka pucew la i n'a fɔ jamana ɲɛmaaw y'a laɲini cogo min na. Ba dɔn k'a y'a faamu Zaide Zuboy ale ka wulikajɔ o bayɛlɛmana Mamadu Jalo fɛ bamanankan na o tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen i n'a fɔ aw b'a kalama cogoya min na fɛn min ye musique festival ye o fana daminɛna ni avril kalo tile 15 Côte d'Ivoire kaw fɛ yen nɔ kɛnɛ kan fɛn min ye jamanaw ka seko ni dɔnko ye o de bɛ taa ba la n'u ka jamana fɔlisenw ye kunungo fɛn min ye Laginɛ Conakry ye ale de tun bɛ kɛnɛ kan an ka kunnafoni ɲinina Lasana Kɔnɛ ale ye fɛn minnu sɔrɔ Mori Ture ale ka laseliw la ale fana b'o bayɛlɛma ye bamanankan. Ɲina festival FEMUYA ale sigilen don hakilina min kan o de ye ladamu ale ni lakana siraba matarafabaaw olu o fɛ o hukumu kɔnɔna na Guinée jamana ka délégation olu wulila ka na festival FEMUYA ale kɛnɛ kan u ka seko ni dɔnko tigilamaw fɔlikɛlaw ale ni walekura sigibagaw sen kan ninnu bɛɛ lajɛlen ye wulikajɔw kɛ ka na Abidjankaw fɛ yen. Côte d'Ivoire ye jamana ye seko ni dɔnko ɲɔgɔn kunbɛ yɔrɔba don o kama ka Laginɛkaw wele nin kɛnɛ in kan o bɛ bɛn ni keleya ko fɔ ne nisɔndiyalen don wale mun kɛra nin kɛnɛ in kan o kama n bɛ foli di asalifo ma Musa Moïse Sila ale ye Laginɛ seko ni dɔnko minisiri ye ale ni général Mamadi Doumbia. Guinée jamanadenw tiɲɛ don u yɔrɔ ka jan u faso la bi nka n'i ye a lajɛ i b'a ye k'a fɔ olu ye wulikajɔ mun kɛ k'a kɛra nisɔndiya ale ni ka seko ni dɔnko waleya camanw yira. Galabu min bɛ ne la kɛnɛ in kan o ye dusudɔn ani cɛsiri ye nin ye bonya ye ne ma ka kɛ Guinée jamanamɔgɔ dɔ ye minnu labɛnnen don ka na FEMUYA ɲɛnajɛba la o diyara n ye kosɛbɛ. Jamana
ciden mun nana nin kɛnɛ in ka olu ma sigasiga ka wuli ka na ɲɔgɔn bɛnba in kɛnɛ ka sababu kɛ seko ni dɔnko ale ye wale min bɛ kɛ sababu ye ka jamana caman denw gɛrɛ ɲɔgɔn na. La Guinée était l'un des pays les plus vus sur le continent africain à travers le balèze africain. Laginɛ kɛra jamana ye min yera kosɛbɛ farafina jamana tɔw cɛra nin kɛnɛ in kan. An ka fɔliminɛ caman bɛ yen minnu kun tununa. Olu b'a la ka bɔ ka bila kɛnɛ in kan. Olu b'a la ka bɔ ka bila kɛnɛda la ala ni festival sababu la. Festival Femuya ale sigira sen kan kabiri san 2008 kulu fɛ kulu min bɛ wele ko Magic System wa olu kɛlen don ka fɔli ɲɛtaga ale ni wulikajɔ ka olu bɛɛ lajɛlen koloso ɲɔgɔn na ka ɲɛsin farafina denmisɛnw ma. Kunnafoni kuncɛla kan Maroc U17 ale finalba o baaraw labɛn okumu kɔnɔna la min yɛrɛ kan ka Maroc ale ni Mali olu kari ɲɔgɔn na sini fɛn min ye Samata Sɛgɛncininw ka degeden karamɔgɔ ye ale ye kunnafoni di kɛnɛ dɔ sigi yaasa ka se ka ɲɛfɔ caman kɛ ni ɲɔgɔn kunbɛn in kan an ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen Maroc Kajatu Bagayɔgɔ an k'ale ka sɔrɔtaw lajɛ. Nin baro da la sigi laban min bɛ tali kɛ conférence de presse d'avant match ka yani final ɲɔgɔn sɔrɔ cɛ sa a kɛnɛ kan jɛkulu fila bɛ u ka ŋaniya yira ka t'u seko n'u damayira bɛɛ kɛ cogo min na u bɛ se ka taa jonjon kɔrɔta Mali ta fanfɛla la bolofa kɛrɛnkɛrɛnnen b'a kan ka d'a kan u nakunba ye jonjon in tali ye. Komi an ni minnu bɛnna an m'u fa jamana de kan yan mais toujours an ye premier matchiw kɛ cogo min na an ka coach ye premier match préparé cogo min na fo dernier match an bɛ ka bɛɛ préparé cogo kelen i ma ye n match la toujours an b'a di ala ma mais ala fɛnɛ bɛ baarakɛla de dɛmɛ an bɛ baara la ni ala sɔnna a ma a bɛ nɔgɔya. Kɔni an bɛ ka match préparé i b'a fɔ an ye match tɔw préparé cogo min na bon bɛɛ motivelen don état d'esprit ka ɲi trop comme an yɛrɛ kun ye objectif fixé ka na ka 6 match kɛ ka 6 match gagner bon donc bi an yɛrɛ sɔrɔ final la c'est une opportunité an b'a saisi an b'an jija pour que ka se ka victoire kɛ n'ala sɔnna a ma k'a di Mali ma inchallah pour que ka ci ka taa yɔrɔ jan donc n'an taara final kɔnɔ a mana kɛ mɔgɔ mana bila an ka sira kan an bɛ jouer kan an seko bɛɛ lajɛlen kɛ pour que ka se ka match gagner question wɛrɛ après le match contre le Burkina u kun content don nisɔndiya barika bonyana dɔɔni mais an seginna ka na hôtel an y'u lasigi ka kuma u fɛ u ye baaraba de kɛ ka taga final la a ma nɔgɔn donc mais u ka ɲinɛ déjà baara mun kɛra an ka se ka tɔw dafa n'o ye ka taga coupe ta donc an y'o baaraw kɛ an bɛ yɔrɔ min na bi u bɛɛ fɛn concentrelen don u bɛɛ hakili bɛ match in na n'ala sɔnna ma u bɛɛ bɛ na match ɲɛnama kɛ pour que ka se ka coupe ta. U ka kɔrɔfɔn kuncɛ ni welewele da kan ye ka se jamanadenw ma. An ye welekan bila maliyɛnw ma halisa u ka dugawu k'an ye u ka dugawu k'an ye depuis an bɛ ka bɔ an ka jamana na ka na u ka dugawu mun k'an ye u ka continuer ka dɔ fara a kan halisa ala ka kuku don an garisigɛ la. Mais kosɛbɛ parce que comme n y'a fɔ an ka jamana mago bɛ nin coupe la problème ka ca an fɛ yen nɔ problème ba de b'an fɛ yen donc nin fɛnɛ de ye fɛn ni nin kɛra a bɛ mɔgɔw bɛɛ bila yɛlɛ la a bɛ mɔgɔw bɛɛ nisɔndiya tile damadɔni kɔnɔna la. Sisan an b'a dɔn k'a fɔ ko ni jamana fila bɛɛ n'u seko n'u damayira kɛ cogo min na u bɛ se ka wuli k'u jɔ ni jonjo ye cogo min na ni Mali sera k'o kɛ o bɛ kɛ Mali ka jonjo sabanan talen ye nin waati in ka kɛnɛ kofɔlen in kan o wagati kelen Maroc fana n'a seko n'a damayira kɛ cogo min na jonjo bɛ se ka to a ka so ka mɔgɔ hakili jigin k'a fɔ ko ni final kofɔlen bilalen ka sibiri kɔnɔ Afrikalo tile 19 san 2025 nɛgɛ kanɲɛ 15 wagati Maroc heure la 14h GMT. Ala ka sebaya nɔgɔya an ka cɛdenw ye an sera ka fɛn minnu sɔrɔ ka jira aw la bi kunnafoni nasira la o de ye nin ye aw ni ce aw ka danaya la k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Mali ye an bɛɛ jɛ ye an ka jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka bɛn kelen na yaasa bɛn ani kelenya o na sabati Mali kɔnɔ ani an na se toga min na ka Mali ɲuman bila sini denmisɛnw ye Ala ka Mali lakana. Orange Mali ko k'a b'a ka client mandiw bɛɛ lajɛlen hakilina jigi ko ka kɛɲɛ ni sariya sɛbɛn talenw ye minnu bɛ ka lawaleya ko client kelenkelenna bɛɛ ka kan k'a ka numéro nina di walasa k'aw ka numéro de téléphone lakodɔn aw tɔgɔ la n'a bɛ f'o ma ko identification
wa fana ko maa kelen tɔgɔla nimero tɛ se ka tɛmɛ 3 kan cogo si la ka da kan an janbe aw la walasa basi foyi kan'aw sɔrɔ an b'a ɲini an ka abonnew fɛ minnu m'u ka pisiw identifiye fɔlɔ u ka gafe ɲini nimero ni na bɛ min kan k'u ka identification kɛ ka sɔrɔ u ma bɔ u nɔ la application Maxiti fɛ walima bɔlɔlɔ sira fɛ identification.orangemali.com n'aw mago jɔra bilasirali kan a ye wuli ka se agence Orange Mali la min ka surun aw la ka fara o kan an b'a ɲini an ka clientw fɛ nimero bɛ minnu bolo n'a ka ca ni 3 ye u ka wuli ka se agence la ka ta nimero 3 sugandi u ka nimerow cɛla u bɛ fɛ minnu ka to u bolo hakilina jiginna identification bɛ kɛ ni gafe minnu ye olu de filɛ nin ye carte nina carte biométrique sécurisée passeport ani carte amo lakana y'an bɛɛ lajɛlen de kunko ye an b'aw fɔ aw ka danaya n'aw ka cɛsiri la n'aw mago bɛ kunnafoni wɛrɛ la a y'an ka service client digital kumaɲɔgɔnya Maxiti fɛ walima WhatsApp fɛ 90 11 10 10. Orange aw kɛrɛfɛ. Sublimez votre intérieur avec nos collections uniques et élégantes. Chez Ibi Home, nous transformons vos espaces en véritable havre de confort et de convivialité. Découvrez notre collection exceptionnelle de meubles pensés pour chaque moment de votre vie. Des tables à manger conviviales, idéales pour rassembler famille et amis au salon haut de gamme, alliant élégance et confort, sans oublier nos chambres à coucher de qualité avec matelas offerts pour un repos parfait. Explorez notre sélection de luminaires rares et uniques qui sublimeront vos espaces. Découvrez notre gamme de motos électriques, économiques, performantes et respectueuses de l'environnement, idéal pour vos trajets urbains en toute sérénité. Nos installations solaires vous garantissent l'indépendance énergétique tout en réduisant vos factures. Chez Ibi Home, profitez en ce moment de réductions allant jusqu'à 35% sur nos équipements solaires. Ce n'est pas tout, nous vous proposons également des options de paiement échelonnées pour encore plus de simplicité. Venez visiter notre showroom à l'ACI 2000, immeuble Ibi Group. Ibi Home, l'élégance, la mobilité et l'énergie au service de votre confort.